projet Hydromet Mali n'ale kokoroma donnen don duniya wari marayɔrɔ tɔnba fɛ u ye nin cakɛyɔrɔba in jɔ k'a di maaw n'u bolofɛnw lakanaliyɔrɔ cakɛda ma n'u k'u ma protection civile nanzarakan na n'a jɔli wari bɛ bɛn sefa wari miliyari 1 ana kunkan fɛn a kolomokarili baaraw kɛra bi juma n'o bɛnna avril kalo tile 18 san 2025 ma lakana minisiriso cakɛkulu ɲɛmaaba fɛ n'o ye Umaru Sogoba ye a kɛra o dagayɔrɔ la Amdalaye AC 2000 kɔnɔ cakɛyɔrɔ kura in sɔrɔli kɛra nisɔndiya ani bonya ani karama ye maaw n'u bolofɛnw lakanayɔrɔ cakɛlaw bolo ɲɛmaa caman tun bɛ kɛnɛ in kan i n'a fɔ duniya warimarayɔrɔ tɔnba o ɲɛmaaba a n'a cakɛɲɔgɔnw caman fo ka taa se an ka sɔrɔdasi ɲɛmaa caman ma n'o dɔ ye général de division Keba Sangare ye n'ale ye sɔrɔdasiw ka kulu ɲɛmaa danga ye lakana minisiriso cakɛda ɲɛmaaw fo ka taa se protection civile cakɛlaw caman ma maaw bisimilalen kɔ sigida 4nan lasigidenso cakɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaa fɛ médecin lieutenant colonel Cheikh Fantamadi Kone n'ale ye Hydromet Mali ɲɛmaa ye ko nin cakɛyɔrɔ kura min jɔlen filɛ nin kun bɛ a jɔli la sabula ko duniya waati yɛlɛma kɔlɔlɔw a bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba don olu baaraw la cakɛlaw bolo n'o dɔ ye ji kasaraw fiɲɛ kasaraw tile kasaraw ja banajuguw o n'a ɲɔgɔnna caman a bɛna dɔ fara jamanadenw ka lakɔlɔsili baaraw kan ka bɔ kasaraw ma u bɛna kolojokalan caman kɛ cakɛla ninnu kun ka baarakɛminɛn jolenw ɲini ka d'u ma walasa u hakilila tigɛlenw u bɛ se k'u ka baaraw kɛ lafiya la ka jaabi jɔnjɔnw sɔrɔ ale ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔ madame Clara Anna de Souza n'ale ye ɲɛmaa min ka baara ɲɛsinnen don kow ɲɛnabɔli ma diɲɛ warimarayɔrɔ tɔnba cakɛlaw fɛ a ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin baaraba ninnu kɛli la an ka jamana kɔnɔ ko olu ni Mali ɲɛmaaw ka baara ɲɔgɔnya o tɔnɔ de ye nin ye ka ɲɛsin jamanadenw ma wa k'a dalen b'a la k'a fɔ cakɛyɔrɔ kura min jɔlen filɛ nin a bɛna jɔyɔrɔba de ta cakɛlaw ka baara la ani ka dɛmɛba d'u ma u ka baaraw kɔnɔna la ko cakɛyɔrɔ in jɔli hakilina bɔra maa minnu na a b'u fo kosɛbɛ u ka baara ɲuman na ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma olu ka dɛmɛ de y'a to nin baara ɲuman ninnu sera ka kɛ diɲɛ warimarayɔrɔ tɔnba cakɛlaw fɛ n'u ka laɲini de ye ka fɛɛrɛ sigi diɲɛ waati yɛlɛma gɛlɛyaw la a kana se ka dankari maaw la ale ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔ maaw n'u bolofɛnw lakanayɔrɔ cakɛda ɲɛmaaba n'o ye général de brigade Bukari Kojo ye ko a bɛ foli ani tanuni kɛ k'a ɲɛsin furancɛ fanga ɲɛmaaw ma olu minnu sɔnna walasa nin cakɛyɔrɔ kura in bɛ se ka jɔ ni diɲɛ warimarayɔrɔ tɔnba ka dɛmɛ ye cakɛyɔrɔ kura in bɛna fanga kura ani nin kura de don ale ka cakɛlaw la a bɛna kɛ sababu ye ka dekunba ta ka bɔ jamanadenw ani tɛmɛsennaw kan i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka laɲini cogoya min na k'a bɛ ɲɛfɔli kɛ nin cakɛyɔrɔ kura min jɔlen filɛ nin n'u ko a ma senu kasara mana kɛ waati o waati a mana kɛ kɔlɔlɔ sugu o sugu ye protection civile cakɛyɔrɔ bɛ jamana yɔrɔ o yɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ waati kelen na ka kasara kunbɛn ale ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔ lakana minisiriso cakɛkuluw ka ɲɛma ani jamakulu wulila ka na cakɛyɔrɔ kura in kolomokari n'o kɛra ni dalajuru tigɛli ye o kɔ tamasiyɛn min bɛ bila da la u jɛra k'o dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ka don ka munumunu cakɛyɔrɔba in kɔnɔna la médecin colonel Kolado Mayiga ale ye bilasirali ani ɲɛfɔli kɛ maaw ye cakɛyɔrɔ kura in a koɲɛw la a n'a baarakɛminɛnw kan yɔrɔfilaw bannen kɔ Umaru Sogoba n'ale lakana minisiriso cakɛkuluw ka ɲɛmaaba ye a ye ɲɛfɔli k'an ye a ma se fɔli la an kɔni anw wasalen don ka da kan Hydromet min bɛ nin bɛɛ sababu la o denfaya o talen don ka di an ka ministère de ma ministère ka ca nka o bonya o taara k'o da ministère de la sécurité de kan aw dun aw bɛɛ kɛra seere sisan k'a ye baara min kɛra waribo min bɛ yen nɔ n'o ye diɲɛ bɛɛ ka waribo ye n'a bɛ fɔ a ma banque mondiale maa minnu b'a ɲɛna ko teriya tɛ Mali ni mɔgɔ cɛ o banque mondiale de kɛra nin sababu ye a bɔra ka fɛn o fɛn ye sisan so ɲɛnamaw a yɛrɛ y'u ye kɛnɛ kan étage kelen tɛ fila tɛ a caman min ye an ka yɔrɔ ye n'i bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la i ka kɔn k'a dɔn fɛn bɛɛ nali a ka ca Ala fɛ i b'o o ko kɛlɛ ka ɲɛ an b'o de hukumu kɔnɔna na yanni i k'a to tiɲɛni ka sabati i bɛ sɔrɔ ka tiɲɛni kɛlɛ i ka kɔn k'i ɲɛma da mun de bɛ nali mun de ka teli ka kɛ o jate fɛn ninnu n'o machine ninnu b'i bolo o cakɛda ka k'i bolo ka mɔgɔw bila a baara la kɛlɛ bɛ nɔgɔya de
ni kasara kɛra fiɲɛ ye ni kasara kɛra tasuma ye ni kasara kɛra ji ye a taara ɲɛ o ɲɛ ma kasara sababu i b'a ye sow de b'an bolo sisan machines b'a kɔnɔ dɔnnikɛbagaw b'a kɔnɔ minnu bɛ kibaruyaw fara ɲɔgɔn kan k'a to Mali bɛ kɔn ka wuli ka jɔ mun de nana ni o sababuya ye an ye ko caman de y'a ɲɛna mɔgɔw sara tiɲɛnibaw de kɛra Mali fana ko labɛnw ka kɛ labɛnw wari cayara nka ni wari bonso ni ani fond vert u y'an dɛmɛ a yɛrɛ ye sangaso ninnu ye dɔ bɛ ministère de la sécurité la dɔ bɛ aéroport la n'o ye k'a lajɛ ayiwa tilema fɛ mun de bɛ yen samiya fɛ mun de bɛ yen ni fo nɛnɛ fana sera ka kɔn k'a dɔn waati min bɛna sabati o ye météorologie ta ye hydraulique fana t'a la ji fasuguya jumɛn n'an bɛna min walasa mɔgɔw kana bana donc labɛnw kɛlen don o fana niveau la ji hakɛ jumɛn de bɛ Mali la dugukolo jukɔrɔ a bɛ jate machines sigilen don so ɲɛnaman kɔnɔ hydraulique la o fana b'o baara kɛ anw ta ye komi n y'a fɔ cogo min na sanji fiɲɛ tasuma a n'a ɲɔgɔnna ninnu o de senu ye an bɔra k'o de koloba kari an bɛɛ tun wasalen don i mana ɲɛda o ɲɛda lajɛ bɛɛ nisɔndiyalen don ka da kan tiɲɛ de b'an bolo wa wulikajɔ min fana de don a kɔ ka di donc an b'o de kɛnɛ kan an bɛ yɔrɔ min na komi yan k'a dɔn k'a fɔ san kɔnɔ Mali bɛ se ka balo kɛ ka se hakɛ jumɛn de la ni kɔngɔ ye mɔgɔ sɔrɔ jafara bɛ yen est ce que labɛnw kɛlen don bɛɛ ka jate a bɛ bɔ machines na ani kibaruyaw yan nɔ Mali fan bɛɛ donc n'an y'a dɔn k'a fɔ tɔnw bɛna tiɲɛni kɛ ayiwa sécheresse bɛ na ja donc o bɛɛ labɛn bɛ kibaruyaw bɛ na yan nɔ communes bɛ kibaruya di villageaw bɛ kibaruya di kibaru bɛ bɔ fan bɛɛ ka sabati yan nɔ wa a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'a ye ka tali kɛ kalo kan san kan a n'a ɲɔgɔnna caman an y'a ɲini Banque mondiale fɛ teriya nin a ka sinsin labɛnw bɛ yen nɔ walasa kɛnɛ kura ka dayɛlɛ parce que an bɔra ka kɛnɛ kura nin k'a datugu naani de tun don a baara kɛra a kɛra ladiriya kɔnɔ a kɛra jɛlenya kɔnɔ fo ka taa se hakɛ la hakɛ min na u yɛrɛ nisɔndiyara u y'a fɔ an ye ka kan wari ko mana fɔ wari donna sira o sira fɛ an fana bɛ tɛmɛ o sira fɛ ni wari ye wa délai min fɔra an bɛ baara kɛ ni o délai ye ka taga a fori a wari fɛn o fɛn dira a bɛɛ baara la ka ɲɛ wa a sow fana jɔra ka machines bɛɛ di waati la fana o bal'u la kosɛbɛ o nisɔndiya y'a to o ko k'u bɛ kɛnɛ dayɛlɛ sababu filanan na quoi directeur de la protection civile a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna a ko nin fɛn min dilen filɛ olu ma n'o ye sanu ye ko sanu in bɛ minɛ ka ɲɛ wa ko ɲɛmɔgɔw ka sigi n'a ye k'a fɔ k'u bɛ wasa n fana ko a ma a k'a dɔn k'a fɔ ɲɛw bɛ yen u sigilen don a kan k'a lajɛ a ye kuma min fɔ o ka sabati